Sunji. Akira tugudi. Mbla bibolo. Mayama. Ja ebetani. Muso blakoro. Sunji. Akala na kira kama ikan sutarasa. Ni ne kumba don. Ka fo ke ye blakoro muso di. Ne kun te dani ye fo ka tan sa. Sunji mi delisa akala na kira ikan sutar. Ni meneni barichi. Ndi sutura. Ke sutura. Kanga dugu ladaw bo ala ko ke sutura. Sunji mi dilin sutarasa ni go femfe maki Sunji. Bitako ani bitanye. Nte feki ye nyela ere. Kuma te ko nga sokono. Wuli ka bo nga sokono. Sunji mi delisa. Ima wuli ka bo nga sokono. Sunji ajale mi delisa. Mi dili akala Sunji. Santi. Yana surugula ya. Awo yana surugula. Ne be ka zange de ga yoro nyini. Zange jume? Surugula dugutigi. Oh, bina zange ya. Ni temena nso ina. Bolomola ndobi ibe do konna fe. Ibe se du folo ma be nyingal ke. Nyame, inche, Nsanti. Emado nogora. Abina fon boro ga jane. Kabomi, Katami, Torodma Jamduma.
Ne tɔgɔ Ɲina Kulibali ka bɔ Tufina ka na Surugu la. O diyara n ye. I bisimila i na mɛn ko. Kariba in ci ka bɔ Tufina. Ko n ka n'a f'i ɲɛna ko mɔgɔ b'a ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ ka fɛn dɔ ɲini i t'a sɔrɔ ko n'i kɔrɔla ka dɛsɛ Ala bɛ sɔrɔ k'a nɔgɔya i ye ko n ka n'o f'i ye ko ka segin. Ɲinɛ n'i ka kɔrɔfɔ mɛn o diyara n ye. Ne bɛ siran ɲin. Nka n'a tigi ma baasi ye komi ni muso bɔlen don a tun ka di k'i lafiya dɔɔnin yanni o ka na an bɛ masala. N y'a mɛn. Ɲinɛ adamadenya ye gese de wa hakili fana b'a da. Ni hakili ye adamaden jɛ i bɛ n'a fɔ bagan. Fɛn min anw ni baganw bɔ ɲɔgɔn na o ye hakili de ye. Ala ye don anw ma k'an ka bagan mara n'o ye. Wa adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ dɔ hakili ka bɔ dɔ ta ye. Diɲɛ bɛ ten. I ka kɔrɔfɔ nin y'a faamuya kosɛbɛ wa n ye faamuya caman sɔrɔ a la. Nka kɔfɛ an bɛ masala kosɛbɛ. I y'a faamu? Awɔ n y'a mɛn. N'i ye dumuni kɛ ka fa k'i hakili lafiya an na masala. Iriba. Naamu dutigi. A tora dɔɔnin ne tun bɛ mɔgɔ bila k'i wele. O ka di? A ka di nka a man di. Iriba. Ne kamana gan dɔ bi k'a sɔrɔ ma fɛn kɛ n dun. Tufina dugutigi n'o ye Kariba ye. Kariba ye mɔgɔ bila ka na fɔ ne ye. Ko maa b'i si bɛɛ kɛ ka fɛn dɔ ɲini i t'a sɔrɔ. N'i kɔrɔbala k'i dɛsɛ Ala b'o don i garisɛgɛ la. Kuma bɛɛ filɛ. Dugutigi. Ne yɛrɛ bolo ko ne kamanagan kuma ye i bɛna kamanagan kuma ba dɔ fɔ n ye. Nin tɛ maa kamanagan ko ye. Ni kuma in ye kuma kɔrɔ ye an bɛɛ bɛ nin kuma in dɔn ka kɔrɔ. A ma dɔ wɛrɛ fɔ ka fara o kan tugun. Yiriba. O tɛ. Mɔgɔw ka faamuya tɛ kelen ye. Maa min nana ci fɔ ne ye wa muso de don. Ka kalo 3 taama i sen na ka na kuma fɔ. Bɛɛ kɔni ma dɔ to kuma gansan kɔni. Tiɲɛ yɛrɛ la. Wa bɛɛ b'a dɔn Kariba ye maa min hakili ka bon kosɛbɛ. A ka faamuya ka bon. O ka maa ci kalo 3 taama ka na nin ci in fɔ. An k'o lajɛ jigi ma jɔ. Bon mɔgɔw ka faamuya tɛ kelen ye. Adamaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka baara kɛ n'i ka hakili ye ani ka faamuya n'i ka kodɔn ye. Ala y'anw da ka hakili d'anw ma ka baganw jɛ hakili la ka hakili d'anw ma k'an ka baganw mara. Ni hakili ye adamadenya jɛ i bɛ n'a fɔ bagan. O de la an b'a fɔ ko maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila. N'a jɛra ka hakili fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye a ka ca la fɛn caman bɛ yen a t'an kɛɲɛ. Kabi ciba ye ci fɔ ne ye fɔ sisan n ma lafiya wa n ye fɛn caman faamuya a kɔnɔ. N'i ye kuma in ta k'a lajɛ a bɛ maa dabali ban ka d'a kan ciden bɔyɔrɔ ka jan ne ma. E min ye ne kɔrɔsigibaa ye a ka di n ye i ka fara n kan an ka jɛ ka hakili kɛ kelen ye ka kuma ɲini ji ma jɔ n na. O hukumu kɔnɔ n ye ciden lasigi fɔlɔ a ka to yan dɔɔnin k'a ko ka dumuni kɛ k'a la hakili lafiya yanni muso ka na komi o bɔlen don. O kɔnɔna na an na masala n'an ye mun sɔrɔ kɔnɔna na n'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. O tun ne hakilina ye. Dugutigi. Ne tun b'a faamu. Kuma in bɛ ne yɛrɛ fɛnɛ sɔn hakili la. Bi de ne y'a dɔn ko maa tɛ kɛ dugutigi gansan. Sabula i ye ne dan
ne ye kuma in fili n kɔ nka i tilala ka ne yɛrɛ yira n yɛrɛ la ne tun bɛ fɛ ka fili n yɛrɛ ma Tufina dugutigi ma hakili cɔrilen don a tɛ nin kɛ ten gansan ni ko dɔ ta ko kɔrɔ kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min n'Ala sɔnna an bɛna jɛ ka hakili fara ɲɔgɔn kan o bɛ diya yanni Sunkuru ka segin ni cɛ walasa an k'an tana bila dɔn sinon i bɛ ka kuma in fɔ ka gɛlɛya cogo min i yɛrɛ ɲuman a bɛ maa lasira Yiriba naamu ni y'a to i kɔrɔsigi o ka di ne ye ka taa ka i ye maa ye maa min fana lafaamuya ka di n'i ye kuma fɔ i ye dɔrɔn i b'i hakili mun dɔrɔn i bɛ fara mɔgɔ kan maa kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila an ka hakili to yɔrɔ nin na ni kuma mun nana n'an sɛgɛn bɛ kuma min na an k'a ɲini dima jɔlen a bɛ kɛ tan in fɔlen i famana zama hali kunu ni zan bɔra zan bɛnna a bɛ ka taa a ka nakɔ la o don ne ko Amadi ni zan ka ko in kɛra cogo di a y'a bila da jumɛn na Yiriba ninnu bɛɛ tɛ nalimaw ye wa Amadi kɔni ni Amadi nin kɛ a b'a fɔ k'a bɛ fɛn dɔn ni Zara nin kɛ a b'a fɔ k'a bɛ fɛn dɔn k'a sɔrɔ ni maa fila si tɛ fu dɔn Amadi e ka misiw taara zan ka ɲɔ dun aw bɛɛ dun ye sigida kelen mɔgɔw de ne hakili la k'a fɔ ko a kan k'o sigi k'o kuma fɔ bon sigafɔ tɛ fɛn o fɛn dilan o tɛ dilan cogo ye bari ni an y'o ko sama ka taa fɔ yɔrɔ jan o ma ɲana dɛ ni ko kɛra a bɛ sigi ka kuma an ka kɛ tan o ka ɲi nka n'an y'a kɛ k'a tɛ bɛn fɔ la kuma nana fɔ ne dutigi ka so ne fɛ yan ne y'u bilasira ni kuma caman ye n'u ko k'o ta k'o cogo la ne kɔni se fɔ ye dɛ bari o tiɲɛ n ɲɛ b'a la an ka laadalafɛnw sɔnni sera ka ban n tulo t'i kumakan na wa n ɲɛ t'a la i bɛ ka fɛn kɛ sabula san tɔw la ɲani laadalafɛnw sɔn kuma ka se e tun bɛ labɛn bɛɛ lajɛlen sabati ka bila kosɛbɛ kalo 5 walima kalo 6 o b'a sɔrɔ e tilala labɛnw bɛɛ la ka ban nka ɲina i da tɛ ka don a la dɛ e kɔni b'a dɔn k'an ka dugu in sigilen don laadalafɛnw sɔnni de kan wa diyagoya don u bɛ sɔn dɛ n'o ma kɛ bɔnɛ b'a ɲɛ siani Sunjɛ dugumɔgɔw hakili la k'a fɔ ko sɔnni tɛ kɛ ɲina koyi nka sɔnni bɛ kɛ f'an k'a dɔn ko sanw tɛ kelen ye n'o tɛ san caman na kabi kalo 6 kalo 5 ne bɛ labɛn sabati o ye tiɲɛ nka n'i y'a ye ɲina da ma se ka don a la fo ka se kalo 1 dɔɔnin ma waati na cogoya don nka fo bɛɛ lajɛlen k'i hakili latigɛ k'a fɔ ko sɔnni bɛ kɛ koyi tiɲɛna sɔnni bɛ kɛ dɛ ni sɔnni bɛ kɛ a bɛ ɲa fiyewu anw ka ɲɛnamaya sigilen bɛ sɔnni fɛnw de kan wa dugu ka taa ɲɛ de b'u kan n'a fɔra k'an k'olu to k'an b'olu sɔn an bɛ so ɲaga t'a kɔrɔ o t'an to yen fo ka diɲɛ wuli wa sɔnni bɛ kɛ Sunjɛ ne b'a dɔn k'a fɔ k'e kɔrɔtɔkun tɛ dɔwɛrɛ koyi gulɔba min dɛ e hakili b'o de la ayi gulɔ min dɔrɔn tɛ koyi sabula e yɛrɛ kɔni b'a dɔn laadalafɛn ninnu an man kan tɛ ka kulonkɛ k'u la abada e ta ye gulɔko de sa o fɔ e kɔrɔtɔkun yɛrɛ ayi o dɔrɔn tɛ ka taa kɛ e ka gulɔko o tɛ tulonkɛ anba somaw dun Baasi tɛ yen. kɔri baasi tɛ yen Baasi tɛ yen. anba yɛrɛ sera Baasi tɛ yen. ala ka tile ma Amina. ka mɔgɔw nɔgɔya ka gɛrɛsɛgɛw fɔ Amina. anba Se. i sunɔgɔra ka ɲɛ kɔni Awɔ. o ɲɛna N lafiyara yɛrɛ de. o diyara n ye kosɛbɛ Amina. awɔ n da ko n bɛ ten de dɛ adamadenya ko bɛɛ gɛsi Sunjɛ ne ko nin ye mun filɛli sugu ye ne ko nin ye jɔn den ye dɛ nin ya
ne yɛrɛ kun bɛna kuma f'i ye Sunjɛ nin den in cira ne ma de ka ci mun ka bɔ fo yɔrɔja wa ko k'a na fɔ ne ye ko maa b'i si bɛɛ kɛ ka fɛn dɔ ɲini t'a sɔrɔ n'i kɔrɔbayala k'i dɛsɛ waati min na ko ale b'o don gɛrɛsɛgɛ la a nakun bɛɛ filɛ a ma fosi fo e ye nin kɔfɛ foyi mun ye kamana ban maa ka kalo saba taama kɛ ka na nin kuma dɔrɔn fɔ kaba fɔra ne ye fo bi da bɛ sunɔgɔ tɛ yen den in bɛ ne sɛnɛ maa don min n'i y'a senkala fila ye i bɛ ala yɛrɛ ko maa k'a ɲɔ cɔri k'a koyokoyo ka da k'a bɔra yɔrɔ min na a yɔrɔ ka jan wa a mana kuma jugu la a nana kuma dɔrɔn de la i tɛ kuma ka koyi tiɲɛna wa maa yɛrɛ b'a ci koyi tu fana dugutigi n'o ye kariba ye kariba y'a ci ka na kɛriba bɛɛ tun b'a dɔn kariba ye maa min hakili ka bon a tɛ kuma gansan kabini kuma in kɔni fɔ ne ye fɔ bi ne kama gan dɛ yiriba bɔra ne fɛ yan o don n y'a kuma fɔ yiriba ye ala y'a kɛ e yɛrɛ nana bi an ka hakili sigi kuma in na k'a lajɛ ji ma jɔ na an ka hakili kɛ kelen ye Sunjɛ n tɛ ko gansan ye dɛ ne kɔni t'a dɔn k'a fɔ yiriba mago bɛ laɲini fɛn o fɛn na nka yanni n den ka segin ka taa an b'a sigi ka kuma fɛ ka masala n'a ye kosɛbɛ walasa an ka se ka nakun dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ n'a y'a sɔrɔ kun wɛrɛ b'a la wali n'a y'a sɔrɔ a bɛ fɛn wɛrɛ kalama kuma in na mun t'a nakun nin fɔlen nin an n'o dɔn o ye tiɲɛ maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila adamadenya jateminɛ di kosɛbɛ ne bi ala fo ko ala barika da ka da kan aw bɛ sigi ne kɛrɛfɛ kuma caman an bɛ hakilina falen falen ɲɔgɔn na ni nin n'a ɲɔgɔnna nana n kan k'a fɔ aw ye n'an b'a kɛ cogo min na an n'a kɛ ten nka n'i y'i muɲu a kan ni ko y'i sɔrɔ ala b'a na fɔ ko dugutigi kun kan k'a fɔ an ye kabi kuma ja o ye tiɲɛ maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila n'an fara ɲɔgɔn kan ka hakilina kɛ kelen ye laɲini bɛ sabati maa kelen jɛ man di koyi jama mana jɛ fo ka hakilina fara ɲɔgɔn kan de kuma kɔni filɛ den kɔni nakun bɛɛ filɛ nin a nana ci fɔ n ye k'a bɛ segin ka taa n ko n ko a k'a to fɔlɔ ni muso bɔlen don n ye ji d'a ma ka dumuni d'a ma n ko a ka to fɔlɔ ni muso nana u na ji d'a ma k'a ko kɔfɛ an na masala fo sisan an ma masala fɔlɔ n kɔni t'a dɔn a nakun ye min ye a kɔni ye min fɔ n ye o nin de ye nka mun b'a kɔnɔ n m'o dɔn dɛ kuma kɔni filɛ dugutigi n'i ka kɔrɔfɔ bɛɛ nka nin den in tɛ ma gansan ye e m'a fɔ kɛriba de y'a ci ma wa kaba tufin na i ye cogo dɔ yɛrɛ la dɛ i n'a fɔ cogo di kuma in fɔra cogo min na a n'an b'i kɔrɔbɔ wa i jɔ i cɛya jɔyɔrɔ la dɛ o kɔ den in b'i kɔrɔbɔ dɛ k'an kɔrɔbɔ i n'a fɔ cogo di hakili a bɛ fɛ k'i kɔrɔbɔ i hakili de la wa n'i ma i hakili to i yɛrɛ la a b'i lagosi dugu ye k'i lagosi diɲɛmaw ye kɔrɔfɔni bɛɛ lajɛ nka kɔrɔfɔ tɛ a fɔra cogo min na ani maa min y'a fɔ o de kan ka lajɛ n'i ka kuma faamuya ne ni yiribagaw donna kɔrɔfɔ la a ye ne kuma kelen de fɔ nka n ye min fɔ a ye n ko n'i y'a ye ne y'a bɔ n kɔnɔ k'a fɔ aw ye n ka kun ye an ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili kɛ kelen ye ka d'a kan ni den in n'a ye ne kɔrɔbɔ a ma ne kɔrɔbɔ dɛ a ye aw de kɔrɔbɔ o ye tiɲɛ wa a ye duguden bɛɛ lajɛlen kɔrɔbɔ kosɛbɛ dugutigi tɛ kɛ foyi ye duguden kɔ wa dugutigi tɛ kɛ foyi ye n'a cɛsiribagaw tɛ kosɛbɛ a ko a bilasirabagaw kosɛbɛ
ne bɛ ala ka kuma fɔ aw mun ye n'a hakilina fara ɲɔgɔn ka kɛ kelen ye a ka ca ala fɛ an tɛ b'a jafa kɔlɔn kɔnɔ o ye tiɲɛ an bɛɛ lajɛlen ka hakili jagabɔ den nakun min ye n y'a fɔ bɛɛ ye wa bɛɛ ka faamuya sɔrɔ la an bɛ kuma cogo sɔrɔ cogo min na an b'o sara de tagama o de la ne ma sɔn k'a labila ka taga n y'a to n bolo kɔrɔ yan a ka di ne ye e ni ne ni Yiriba an k'an sigi ani den an k'a jira la k'a fɔ ko anw ni maakɔrɔw ye ale ye denmisɛnnin ye an ka maakɔrɔ hakili yira la ka don a n'a hakili cɛ k'a ɲininka fɛn caman na n'a y'a sɔrɔ nakunba ye fɛn min ye n'an bɛ se k'o sɔrɔ a da wali a ka kuma fɔcogow la an n'an ka faamuya sɔrɔ o la nka yanni o cɛ fɛɛrɛ kɛ i ka denmisɛn ci ka taa jɔ a la a ka dununjɛ pasi ɲini ka na i tulo bɛ n kan na ani worobilen den 3 ani worojɛ den 3 an ka sɔnni ka n'o ye walasa an ka nin ko in ɲɛdɔn ne bɛ siran ɲɛ o bɛ diya n ye n b'a ko kɛ cogo la i jilaja dɛ an bɛɛ ka cɛsiri a ko la ka da kan nin an bɛɛ lajɛlen kungo de ye n'a kɛra kɔrɔbɔlen min ye ala kana sa ma Nyine nare nyine ne muso de filɛ i baro an tilema nse dɔgɔnin somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ kari baasi t'i la i fa ni ba don baasi t'u la nse bisimila i bɛ se ka taa Najɛ naamu kɔkɛ ne kamana ganalu ka sɔrɔ ma fɛn kɛ nin don ɲɛnamaya ko ka gɛlɛn dɛ i ma foyi foyi ni tiɲɛ tɛ buna adamaden b'i ka ɲɛnamaya la waati min na i bɛ ka fɛn dɔ gɛ o waati kelen na fɛn wɛrɛ bɛ k'i gɛ siga t'o la nka maa bɛ nin fɛn 2 sɔrɔ cogo di o ye hakili ye fɛn ɲuman bɛ k'i gɛ o ye saya ye e bɛ ka fɛn jumɛn de gɛ a bɔra n'a hɛrɛ o ye diɲɛ hɛrɛ de ye ɲuman b'o la juguman b'o la ɲɛnamaya ye hakili ye ni hakili ye maa jɛ a b'i n'a fɔ bagan Najɛ den min cira ma dɛ den cira ma dɛ ka da ka den nana ni kan min ye ka bi a nana fo ka na se an sigiyɔrɔ ma ne kabanaga dɔrɔn de la maa ka yɔrɔ janba taama kalo 3 taama a nakun tɛ foyi ye ka n'a fɔ dɔrɔn ko maa b'i si bɛɛ kɛ denmisɛnnin na ka fɛn dɔ k'i ye i t'a sɔrɔ i kɔrɔbalen ka dɛsɛ waati min na ko ala b'o don gɛrɛsɛgɛ la ma denmisɛnnin kan fɔ ye e mun ni faamu ko la kɔkɛ n'i ka kuma mɛn n'i ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen mɛn wa n'i ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen faamu kabini ne yɛrɛ bɔra nɔgɔ la ka na den sɔrɔ yan i ɲɛna kuma tɛ dɛ ni jɛ kɛra giw n mɛlɛkɛ panna o tɛ gansan ye dɛ nka ni ala sɔnna n bɛna fara i kan an bɛ nin ko in ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na o bɛ diya n ye kosɛbɛ n yɛrɛ bɛ n ka muso hakililaw d'i ma sabula nin ko in
nti ko deni min ye kamana ban maa min y'a jigin na o de Dufina dugutigi ma hakilibatigi de don. Dugutigi yɛrɛ de y'a ci ma ne ko an bɛ nin bɛɛ la dɛ e yɛrɛ ye kuma ɲɛfɔ i terikɛ ya Sunjɛ kɛ nga nana ma waati jan ma dɔrɔn Sunjɛ nana n y'a kuma fɔ ale ye. Sunjɛ dun ye mun fɔ o la ale ye i ka nin hakilina kelen de fɔ Sunjɛ ko k'a nana mɛn an kɔrɔbɔli de kama. I yɛrɛ ka kuma don maa kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila fɛn o fɛn min kun nin ka cɛ n y'a bɛɛ fɔ Sunjɛ ye. a kan ka kɛ ten ale y'a ka bilasiraliw kɛ wa n y'a ɲɛfɔ Yiriba fana ye olu minnu ne jɛɲɔgɔnw ye nka f'i k'a dɔn den in mana kɛ diya cogo o cogo a bɛ e senkɔrɔ wa a b'i bolokɔrɔ tuma bɛɛ e n'a bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i den i k'a ɲininka i yɛrɛ ka musoya fɛɛrɛw la hakilina mun b'a la n'a nakun ye min ye i mana mun sɔrɔ an ka jateminɛ mana fara mun kan n'an y'u fara ka ɲɔgɔn bɛ kɛ fɛn kelen de. o ko la i hakilila tigɛ n b'o ko kɛ n'Ala sɔnna o bɛ diya n ye. Anba somɔgɔw dun Baasi foyi tɛ yen. kɔri baasi tɛ yen Baasi foyi tɛ yen. dugutigi dun A bɛ yen nɔ. baasi t'a la Baasi foyi t'a la. o ɲɛna kosɛbɛ Si. anba ne ko e Tufina ka yɛrɛ ye wa. Awɔ. Ne ye Tufina ka yɛrɛ yɛrɛ de. Ne wolola ye wa ne lamɔna ye. baasi tɛ o ɲɛna kosɛbɛ e fa bɛ yen wa. Awɔ a bɛ yen. I ba bɛ yen. A bɛ yen nɔ. Ayiwa o de kun n tun bɛ fɛ k'i ɲininka o de la. Ne bɛ na fɔlɔ. I b'an ka ci fɔ dugutigi A b'a mɛn. ko n bɛ ka taa ci la Jagatu la ni n bɔra yen ko n b'a sɔrɔ so. Awɔ ne yɛrɛ de b'ale ka ci la ta. O ka ɲi N b'a f'a ɲɛna. n'Ala sɔnna. maa nakun bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ nin ye. An ka bale ne ci ko ne kana sara dɔ minɛ bolo ka taa d'a ma. Sara a yɛrɛ bɛ min. A taala Jagatu la. ayiwa ɲa n'i taara i b'a fɔ a ye ko ni mɔgɔ b'a la sisan ko a ka jɛ a ka na ko mɔgɔ gɛlɛnman b'a la. Ayiwa i y'a faamuya wa. baasi tɛ n kɔni b'a ta ka di. n b'a fo. Ba Yiriba a bɛ cogo di kɔrɔ baasi tɛ yen nɔnɔ dun bara e kun ye denmisɛnw bila ka wele. awɔ i sigi fɔlɔ kɛ an na Sunjɛ la filɛ dɔrɔn. Sunjɛ fana bɛna diya. awɔ n ye mɔgɔ bila ka wele ka denmisɛnnin bɔra n y'o bila ka wele nka ma se ka fɔ Sunjɛ yɛrɛ a tɛna ka di dɛ. baaraw ko bɛ cogo di. Baara ko kɔni an ma ka dumuni. a ye cɛsiri. An bɛ kalan kɛ. An cɛ. Mori. Nba. Baasi tɛ yen. Nba. Nba. Kɔrɔ baasi tɛ yen. baasi foyi tɛ yen. Nba. N denkɛ ne ye kɔrɔfɔ ɲɛfɔ. Awɔ. K'i ko k'i mago bɛ ka dun. kosɛbɛ. Sunjɛ n y'aw wele baasi tɛ i n'a fɔ n y'a ɲɛfɔ aw ye cogo min na aw ni ne de bɛ ka fɛn bɛɛ jateminɛ ɲɔgɔn fɛ a ɲuman fara juguman kan an bɛ ɲɔgɔn wele ka lasigi k'a fɔ ɲɔgɔn ye o hukumu kɔnɔna na kɔrɔfɔ fila bɛ bolo k'a fɔ aw ye e
ye min fɔ denni ka ko la a ka jugu n'o bɛɛ ye don min kama ne y'i lasigi ka kuma fɔ e ɲɛna e ko ko k'a bɛ k'an kɔrɔbɔ n m'a f'i ye n ko m'a lasigi n'a bɛ masala n'a ye kuma caman fɔ wa a ka kumaw b'a yira k'a fɔ ko a nana min kama ko gansan tɛ dɛ ne y'a ɲininka n ko yala e fa ye jɔn ye fɛ Tufina ko fɛ k'a bɛ tila ka ne jaabi o la n ko yala e ni Tufina dugutigi cɛ bɛ cogo di aw ka di wa aw man di k'u ka di k'u bɛ baro caman kɛ maakɔrɔbaya kun ye hakili n y'a jira la n ko ne den de don a fa ye ne ka su kɔnɔ n donna na hakili cɛ k'a ɲininka kuma caman na a ko a ka kɔrɔfɔw la k'a ni Tufina dugutigi tun bɛ baro caman kɛ ko Tufina dugutigi ka baro kɔnɔ k'a ko yɔrɔjan dugutigi dɔ bɛ yen k'a ka d'o ye ko adamadenya ka tɛmɛ a n'u ni ɲɔgɔn cɛ a ka kumaw kɔnɔ a ko Tufina dugutigi ko a ma ko a bɛna ko yɔrɔjan dugutigi min ye ko n'a taara yen ko walasa a k'a ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ dɔn a ka maaya tiɲɛ dɔn ko a ka taa yen ko n'a sera yen k'a na ka adamadenya tiɲɛ dɔn ye o kɔfɛ ka tila k'ale ci ka na ne fɛ yen e bɛ mun faamu o la ale bɛ fɛ k'a fɔ k'a kan bɛ yɔrɔjan dugutigi ma ko ne de don wa a ko ye sa kaba yɛrɛ kɔni nana ne bɛ ka miiri o ka miiri aw yɛrɛ mun faamu kuma in na Yiriba kuma tɛ Sunjɛ naam sira min Zan naam ne bɔdon fɔlɔ yan e ye kɔrɔfɔ min fɔ o don o hali bi n bɔra Jakata i denkɛ ne y'a kuma fɔ min sɔrɔ o kelen de yira na den n'an bɛ kɔrɔbɔli kama wa ni m'i cogo dɔn i bɛ malo den in na i hakili to den na i k'a minɛ ka ɲɛ o kɔ i sigilen tɛ ni fiɲɛ min ye n'o wulila dugu b'a sen fɛ ala kana kɛ ten Sunjɛ i ka kuma latigɛ o yɔrɔ kun ye ɲamajɔ ye kosɛbɛ dugutigi i sera ka Sunguru in dɛgɛ cogo min a ka kuma in fɔ Sunguru ye ko dɔ daminɛ a ma laban fɔlɔ kosɛbɛ sabu kɔrɔfɔ dɔ bɛ Sunguru in ka kuma la a ma laban dɛ o ye jumɛn e y'a ɲininka a fa yala a y'a fa f'i ye wa a m'o fɔ fiyewu min ka di ne ye halisa a nɛgɛ nɛgɛ dugutigi i den don hali bi a nɛgɛ nɛgɛ fɛn dɔ bɛ yen a ma dayɛlɛ a nɛgɛ nɛgɛ a b'a dayɛlɛ i ye o n'i ka kɔrɔfɔ ye kɔrɔfɔ ɲaamɛ a ɲa fɔ ka fɔ a ɲa a tɛ tɛmɛ nin kan ko dugutigi an y'o faamuya kɔrɔfɔ filanan ye min ye o ye dugu sɔnni ko ye tiɲɛna ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka jigin o la nin ye kɔrɔfɔ la sɛbɛlama ye sɔnni ko kuma fɔra an bɛ na san o san b'a kɛ kɔrɔlen cogoya min na ɲina ni ala sɔnna an b'a ko kɛcogo kɔrɔ ka taa ka maa caman jigila misalen don k'a fɔ ko ɲɛnajɛ ti kɛ a bɛ kɛ n kelen don ka labɛnw sabati ka ban min ye turabilen 3 ye bakɔrɔbilen 3 ye sɛmuso 3 ye donkɔrɔ 3 ye n kelen k'o bɛɛ lajɛlen labɛn k'a bila kɔrɔlen anw de bɛ sɔnni kɛ e ni ne Yiriba anw de bɛ sɔnni kɛ dugumɔgɔw bɛ taa ɲɛnajɛ tɔ kɛ a ka di an ka taa n'aw sira cogo la su in na an na ɲɔgɔn sɔrɔ sɔnnikɛyɔrɔ la o ka kɛ n'an ye sɔnni kɛ
k'a daminɛ sini sɔgɔma sa fo ka taa fɔ ko tile binna u n'u tɔ kɛ ɲɛnajɛ la kosɛbɛ k'a fɔ a diyara n ye i y'a dɔn n y'o f'i ka kɔrɔ n ko fɛn min ka gɛlɛn ma o ye sɔnniko ye bawo i bɛn b'o sinsinna fɛn min kan i kan ka fɛɛrɛ kɛ k'i sinsin o kan kosɛbɛ walasa i kana kɛ dɔnbaga la fɛnɛ n'an y'an ka sira ninnu bila a bɛ kɛ sababu ye ka magosa caman las'a ma dɛ wa kɔlɔlɔ baden de b'a kɔfɛ an sigilen tɛ ni kɔlɔlɔ mun ye kosɛbɛ nka a ɲana fo k'a fɔ a ɲana a tɛ tɛmɛ nin kan min tun ye n jɔrɔ nafa ye o banna pewu i y'a fɔ cogo min na a tɛna tɛmɛ nin kan koyi fo an ka hakili to an ka ladala fɛn ninnu na ka ta boloba la o kɔ an den mun bɛ yen an k'a bolo dɔ la dɛ an k'u bolo dɔ la sabu kɛn bɛ ka n ka maakɔrɔ caman kɛ b'o hakili fɛ n'a fɔra e bɛ ka sira min taama e ye den min sɔrɔ e m'o sira yira den na ni den kɔrɔ b'a la a b'a dɔn cogo dɔ k'a fɔ k'ale fa tun bɛ nin sira kan n'a taara sira wɛrɛ fɛ e na se jigin a la e ni ne ni yiriba anw minnu bɛ sɔnni kɛ an den minnu bɛ yen den cɛmanw an k'a ɲini k'o bolo don a la o bɛ kɛ koyi n'an tɛ don min na u k'a dɔn k'a fɔ ko an fa tun bɛ nin sira de kan u b'a yiraba ka koyi n'o kɛla an ka sirakɔrɔw tɛ tunu an na an denw b'u ta n'a ye an mɔdenw b'a sɔrɔ yen an ka kabila fɛn o fɛn bɛ n'o bɛ bɔ an siya la bɛɛ lajɛlen b'a sɔrɔ yen nka n'an y'a to n'an ma maa bolo da la n'an sera don min na o y'a bannen pewu e bɛ dɔ dɔn e fana bɛ dɔ dɔn wa ne yɛrɛ bɛ dɔ nin dɔn n'an jira k'olu fara ɲɔgɔn kan k'o di an denw ma n'an tɛ don min na a bɛ n'a fɔ an bɛ yen a bɛ kɛ belebele ye u bolo o tun ne ka laɲini ye k'o fɔ ye ni sɔnni kɛra an na tɛmɛ ni kow ye hatɛ o de tun y'a wele kun ye basigi diyara n ye Mamne sewa. Sunu. Baye ko ne. Ibatara. Ne tɔrɔ maa taara yɔrɔ min na. Ke tɔrɔ yɔrɔ min na wa? Ne bɔra dugu kɔnɔ na sɔn maa bɔra. Bɛ taa mɔgɔ lankolon suguya kelenw ya ka fɔ ne yɛrɛ mana bɔ dɔrɔn o ye dugu yɛrɛ bannen pewu a fɔ aw bɛna se ka dunan bisimila ka to aw sen kan taa jaralakaw fɛ yen i ka taa la n'a bɛ yen nɔ ko n'o k'a ka teliya ka na sisan ko mago jɔnjɔn b'a la n y'a mɛn ba n bɛ taa wele ka na n kana mɛn k'i kɔnɔ dɛ fugusa ka furumuso yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ko wulukolo b'a sen na ale tɛ ɲini ka sɔrɔ so kuma si i na o na k'a bɔra i na o na k'a bɔra a batarajan min daminɛ tɔ n'i ma fosi nin ko in dan na nin tɛ ko ye han ne yɛrɛ ma tɛ ne tɛ du kɔnɔ a fɔ dugu yɛrɛ bannen pewu nka a bɛna n sɔrɔ yan n den somɔgɔw baasi foyi tɛ yen tari baasi t'i la baasi foyi tɛ yen nɔ ala kana baasi k'an si la n den e yɛrɛ ko k'i tɔgɔ dɛ ne tɔgɔ ko ɲina ɲinɛ sisan hakili t'aw na n ko ɲinɛna de ɲina a bɛna fɔ e sɛgɛnna i ka ɲɛnamaya la dɛ ayi ma ne ma sɛgɛn dɛ i dun kɛcogo ti k'o yira ne na o i fa dun a bɛ yen nɔ baasi t'a la baasi foyi t'a la i ba dun a bɛ yen baasi t'o fana na ayi baasi foyi t'a la o ɲɛna n b'i ɲininka o y'an muso dama cɛla ye i mansaw de y'i ci anw ma wa ayi dugutigi de ye ne ci aw ma aw ka dugutigi awɔ
aw ka dugu mumɛ bɛɛ dugutigi ma se ka ciden foyi sɔrɔ ni e tɛ. Awɔ cidenw bɛ yen dɛ nka a y'a kanu ka ne de ci aw ma. O ye kamanagan ko ye. Ma o kana o kamanagan a ye ne mun ci ko ne kana ci fɔ ne kamanagan nka a bɛ se ka wuli kamanagan. O ye tiɲɛ kɛ a b'anw kamanagan wa sabula kamanagan ko yɛrɛ don. N'a fɔra e ɲɔgɔnna finankɛni ka nin kumakan fila in don e da kɔnɔ ka bɔ fo ni dugu jan in na k'e ka n'o fɔ anw ye. N den o bɛ maa kamanagan kun bɔ dɛ. Sabula e ɲɔgɔnna finankɛni dugu mumɛ bɛɛ maa si ma se ka sɔrɔ wa nin dugu janba in na ka e de ci aw ma kumakan ɲɛ fila dakuru ɲɛ fila. N den nin bɛ maa kamanagan kun bɔ dɛ. Nka halisa ma farila tiɲɛ fɔ ɲɛna an fila dɔrɔn de bɛ yan nka hali bi ma fara i la dɛ. Sisan an bɛ ko in kɛ cogo min i bɛ taa dumuni kɛ k'i hakilila jagabɔ n'a sɔrɔ la i kan ka tiɲɛ fɔ anw ye walima ni man tɛ ka tiɲɛ fɔ anw ye sabula maa tɛ nkalon tigɛ i mansa ye dɛ. Taa dumuni kɛ k'i lafiya. Ance. Amba. Suje. Kor basmati. Namadu. Marhaba. Namadu. Basfoti. Basite. Amba. Ance. Marhaba. Awe tugudi. Ata chukula. Maro sonu kera wa ɲɛnajɛ jara. Kosɛbɛ. N ko ɲinan ta in tiɲɛna san tɔw ta jara nka ɲinan ta in a ɲinan ta in sɛbɛkɔrɔ jara dɛ. O tɛ san o san de. Nka ɲinan ta in kɔni a ta tɛmɛna. Ne ko den in bɛ minɛ. A bɛ lajɛ bolo kɛ ani lajɛ tun bɛ munumunu san n'u taalen tɛ nakɔ la koyi. Ayiwa baasi tɛ hali bi bɛ ko min na i y'a dɔn o kɔni o ma ban fɔlɔ. Kosɛbɛ. Den an ka fɛɛrɛ kɛ an ka den gɛrɛ an yɛrɛ la an ka k'an dɔ ye. Suje an to tɛ de. A b'an bolo kɔrɔ yan o. O ye tiɲɛ. Wali hakilila b'e la mun tɛ. Hakilila wɛrɛ tɛ n na. N'o tɛ ne kɔni hakili la n'a b'an bolo ka ban a b'an ka bila de la o. Kosɛbɛ. A b'an ka bila de la dɛ. Tagaliko kuma min b'a da n'a taara ka sababu ye k'i lagosi kosɛbɛ dɛ. Tagaliko nin na o ɲɛ bɛ ne kɔnɔ tuma bɛɛ n b'a la k'a la hakili la munumunu k'a la ɲinɛ tagaliko walasa an ka se k'an sago sɔrɔ. O ye tiɲɛ. N'o tɛ n'a taara nin taa cogo min na an tɛ foyi ɲɛɲini k'a sɔrɔ ko min bɛ k'an sagoya ye. O ye tiɲɛ. N'ale bɛ yan an b'a ɲininka ɲininkali dɔw la n'a ɲinɛna a bɛ fɛn dɔ fɔ. O ye tiɲɛ. An bɛ faamuya wɛrɛ sɔrɔ nka n'a kɛra kuma bɛ k'a taara o bɛ k'a bannen an bɛ hakili munumunu ka dɛsɛ an tɛ foyi sɔrɔ. O ye tiɲɛ. I y'a fɔ cogo min na ni ala sɔnna ma n bɛ n janto a la kosɛbɛ k'a laɲinɛ tagali kɔ a bɛ to an bolo kɔrɔ yan. Nka yala e ni muso bɛna se a hakili la wa? Awɔ maninfin farisogo sɔrɔli tɛ n'i ma se ka maninfin dusukun sɔrɔ a bɛ i n'a fɔ farikolo t'i bolo fo an k'an jilaja o de la an ka se ka dusukun in sɔrɔ n'an sera ka dusukun in sɔrɔ fɛn o fɛn maralen don sogo kɔrɔ a b'o fɔ. Ne bolo an b'o sɔrɔ ka d'a kan n ye najɛ lasigi k'a ɲininka ka fɛn caman fɔ a ye a ka kumaw la ko kɔ a bɛna fara an kan k'a ka musoya fɛɛrɛw kɛ an bɛɛ lajɛlen hakilina bɛ se ka kɛ kelen cogoya min na. O bɛ ɲa dɛ sabula najɛ yɛrɛ a hakili ka bon
a ka musoya fiyɛlaw ka bon kosɛbɛ i bɛ to k'a fɔ a ye kosɛbɛ a kana dimi a kɔrɔ dɛ n'a ye fɛn o fɛn k'a la a k'a faamu ni hakili bawo ale bɛ fɛ ka ko dɔw de ɲini a fɛ o dun tɛ se ka sɔrɔ f'i k'i dusu man ɲɛ ka taa ka fɛn ɲɛna ten i tɛ saliya i tɛ dusu n'i mago kɔni bɛ maa bolo fɛn la i b'i muɲu a kɔrɔ ka sabali a kɔrɔ nka n'i ko k'i t'a ka ŋɛɲɛ kun i ka laɲini min ye i t'o sɔrɔ dɛ i b'o fɔ a ye k'o gɛlɛya yiriba dun yiriba a famana yama dɔɔni kabi kunu wula fɛ a bɔra yan fo sisan n'a sɔrɔla a tɛ kɛ baasi i bɛ ciden bila ka taa ma ko a kana n mago b'a la i fɛ yan kuma jɔnjɔn bɛ n bolo ka fɔ aw ye ayiwa komi denmisɛnnin tɛ yan e yɛrɛ t'i sen la k'o fɛ sa baasi tɛ n bɛ n sen bɔ n kɔnɔ kɔrɔ ka taa wele ka na a lajɛ n'i y'a sɔrɔ a ka so o bɛ kɛ an nana ɲɔgɔn fɛ n bɛ na sisan a kun ka di ne ye i ka dɔgɔ yalaba in na sabu furumuso danbe tɛ yala i b'a dɔn dugu in kɔnɔ yan ne ye maaba dɔ ye wa ne tɛ se ka wele maaba k'e bɛ wele manden ne kun sera ka dɔgɔ yala in na a bɛ diya n ye fo ka dan tɛmɛ sotigi ne ma ka yala la koyi ne taara an ka kabamugu da Kunnatelakaw de fɛ yen nɔ yɔrɔ ko n'o tɛ yala ye e tiri ka kabamugu da Kunnatelakaw fɛ yen wa ne de y'a fɛ ko a dayɔrɔ tɛ ne fɛ yan wa nin bɛɛ tɛ kɛnɛ ye walima tile min bɛ bɔ olu fɛ o tile kelen de tɛ bɔ ne fɛ yan wa dugukolo min bɛ yen nɔ o dugukolo kelen de tɛ ne fɛ yan wa i tɛ sabali furumuso yalakɛlaba i hakili la k'i bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ i tɛ se wa i hakili la k'i den bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ i den tɛ se n'i tun sera k'a lajɛ ka dɔ bɔ a la a tun bɛ diya n ye kojugu sabu hɔrɔn bɛ siran fɛn damadɔ de ɲɛ a fɔlɔ o ye malo ye hɔrɔn bɛ saya ta ni malo ye filanan o ye fadeto ye fadeto tɛ hɔrɔn danbe ye n'i y'i yɛrɛ tanga nin ko damadɔ in ma a kɛ sababu k'i ka ɲɛnamaya sigi sen kan wa a b'i kisi don dɔ kunnadaliko jugu ma i n ka kuma faamu n'Ala sɔnna n bɛ n hakili to i ka ladilikan Kariba ko ni ne nana yan ko ne bɛ n fa dɔn ne dun sigalen tɛ maa si la ninnu na yan ko min ye ne fa ye a dun ko ne kana sin tiɲɛ na ninnu dun bɛ ka ne sɔgɔbɛ cogo min na ne dun tɛ bɔ Kariba kɔ dɛ u b'a fɔ cogo min na ko ne ba fatulen k'a ye ne kalifa Kariba ma n'i y'a ye a y'o kɛ a b'a dɔn ko Kariba bɛ se ka don ne jigi kɔrɔ n ka ɲɛnamaya la ne dun bɛ n fa dɔn dɛ ni Ala sɔnn'a ma ne ye munumunu na bi dɛ sɛ in tun bɛ yan sɔgɔmada in na a tun bɛ munumunu na sɛ tɔw nɔfɛ nka i b'a sɔrɔ i ka jateminɛ de ma boli a kan ko kɛ baasi tɛ yen kɔni Tɛnɛba fɛn dɔ bila min anw kun kan o kama ye k'an kamana gan dɛ o ye mun fɛn ye cɛ ko ma n'i sɔrɔ a ka kan i k'a ɲɛfɔ i furumuso ɲɛna
wala hakililaw mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ dɔ bɔ kow la dinamuso min bɛ an fɛ dugu in kɔnɔ yan f'a bɛ dugutigi fɛ yen kan ka dinamuso in dɔn ma ne b'a ye de mɛ n t'a dɔn wa dinamuso in yɔrɔ jan taama de kɛ ka na an ka dugu in kɔnɔ yan dinamuso in cilen don an ka dugutigi de ma ka ci dugutigi fɛnɛ ma kosɛbɛ wa Tufinɛ dugutigi de fɛnɛ y'a ci koyi ko a kana fɔ an ka dugutigi ye ko maa k'i b'i ka ɲɛnamaya kɛ denmisɛnniya kɔnɔna na i bɛ fɛn dɔ ɲini ala fɛ ko ala t'o d'i ma nka i bɛ kɔrɔba fo ka se i saya ma waati min ko ala b'o nɔgɔya i ye nin ye kuma ye dɛ wa a ma cɛ ci kana fɔ muso nin yɔrɔ jan in kuma fɔ waati ne kun ma kuma in faamu nka ne nana sigi ka miiri maa bɛ se ka maa ci nin n'a ɲɔgɔnna kuma na ne nana ye k'a ye gansan tɛ ne kɔni bɛ min dɔn ni aw m'aw jɔ aw cɛya jɔyɔrɔ la ni den in na b'aw kɔrɔbɔli de kama o kɔrɔbɔli in dɛ wa an bɛɛ y'a bila o kɔrɔbɔli minɛn in de kɔnɔ ne b'a dɔn masa o masa tɛmɛna k'a daminɛ kun fo kana se an bɛ yɔrɔ min na a bɛɛ lajɛlen kɔrɔbɔra kɔrɔbɔli sera minnu na olu sara kɔrɔbɔli ma se minnu na olu sara k'u t'u ka masaya la ne bɛ na kuma dɔ f'aw ye a ye den in nɛgɛ nɛgɛ a k'a gɛrɛ aw la yalasa a ka se k'a nakun dɔn a nana kun min kama a ka se k'o dɔn kɛnɛba den nɛgɛ nɛgɛ ni bɔjili bɛ an bɛɛ de kan aw minnu ye musow ye a ma ɲinɛ aw fɛ aw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka fara ne ni dugutigi in de kan i b'a dɔn ne ye dugutigi kan kɔrɔ sigi a ko tɛ se ka tɛmɛ ne kan ka den gɛrɛ aw la k'a nɛgɛ nɛgɛ ka hakilinata dɔn walasa an ka laɲini min an ka se k'o sɔrɔ n'o tɛ anw malolen a tɛ taa k'aw yɛrɛ to dɛ n'i ka kuma faamu an b'a hakili to kuma in na an bɛ fara aw kan ka denmuso in gɛrɛ an na an ka se k'a nakun dɔn o diya n ye kosɛbɛ ne ko sunu ne bɛ ne ɲininka yala fatigi ani batigi o bɛ ja jumɛn de sɔrɔ ɲɛnamaya la e ɲinɛ e de bɛ kabako kuma de fɔ kuma bɛɛ e fa bɛ yan ayi i ba dun nin ne san 18 de ne ba fatura kabini ne ka dɔgɔ ne m'a fiɲɛ dɔn wa ne m'a jɛya dɔn o ye tiɲɛ i ka ɲininkali bɛ ɲininkali kun bɔ kosɛbɛ e ko k'i t'i ba fiɲɛ n'a jɛya dɔn ne kɔni b'a dɔn i fa bɛ yen awɔ ne fa bɛ yen nka ne t'a fiɲɛ dɔn ne t'a jɛya dɔn wa ne lamɔbaa ko k'a bɛ nin dugu in na ne bɛ k'a ɲini m'a ye n b'i fɛ a ka dan ɲɔgɔn cɛ gindo ye n'ala sɔnna a ma mɔgɔ tɛna bɔ a kalama n tɛna fɔ mɔgɔ ye n'i dɛmɛ n'i fa ye ɲinɛ e ma dɔn e sɛgɛn i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na mɔgɔ min na mɔra bolo wɛrɛ kɔnɔ o tɛ den masaya ja dɔn i bangebaga de b'a dɔn fɛn min ka di k'o k'i ye n'ala sɔnna a ma min n'i dɛmɛ an b'i fa ɲini n y'a mɛn an ka taa kɔri baasi tɛ yen somaw denbaya dun kɔri baasi tɛ yen an b'a i sɛnɛ ka teli dɛ n bɛ fɛ ka taa ci la jagatu la ne yɛrɛ kun sɛbɛn dugutigi fɛ i bɛ sɛbɛn dugutigi fɛ yiriba ne yɛrɛ tun mako bɛ i la o ka di kosɛbɛ kuma min bɛ maa senatiliya o b'i dalateliya y'a dɔn den ka ko a ti kalo dama damanin bɔ an b'a ko dafɛ sa ne tun ye ŋaniya dɔ ta aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama ne san joli filɛ nin n ma den sɔrɔ wa n yɛrɛ muso si jamana kosɛbɛ koyi n b'a dɔn o yɛrɛ tɛmɛ bɛ den wolo ye e yɛrɛ b'o dɔn ne tun y'a kanu
denmuso in furu n'a sɔrɔla o bɛnna aw ma o kun ka di ne ye kosɛbɛ sabula a ka di bɛɛ lajɛlen ye k'i si sɔrɔ aw yɛrɛ b'a kalama ni ne sarata a bɛ kɛ sababu ye ka ne tunu pewu o tɛ tiɲɛ ye ayiwa kɔrɔfɔ filɛ nin ye Sunjɛ naamu kɔrɔfɔ ɲɛna nin y'a kɛ cogo ye o yɛrɛ na kɛ sababu ye an ka denmuso in kɔnɔ ta dɔn ne kɔni fɛ baasi foyi t'a la a jatigi ye dugutigi min ne yɛrɛ sen ne sen kɛrɛkɛla o de fɛ yen sisan baasi tɛ nin bɛ ne takun teliya ye sisan sabula nin ko in maa ta ni bila ka suma ta nin tɛ bila ka suma i yɛrɛ hakili ka ɲi han e yɛrɛ fɔ i yɛrɛ ɲɛ n'i y'o ye ɲuman o ɲuman ni ma Iriba Iriba e kɔni b'a dɔn cɛkɔrɔba kɔni si ma kɔrɔbaya ko den t'a bolo o bɛ kɛ sababu ye ka jigin lamisɛnya kosɛbɛ ka d'a kan ne m'an sigi ka aw lajɛ aw n'aw denw don a bɛ ne miiri janya dɛ a bɛ ne miiri janya fo k'a fɔ a bɛ ne miiri janya e yɛrɛ m'a ye ne yɛrɛ hinɛ bolo ne kɔrɔkɛ y'a den kalifa ne la i y'a dɔn o kɔni tɛna se ka kɛ i n'a fɔ ne yɛrɛ o ne kɔni kun miirila nin na n'a sɔrɔla nin ka ɲi a tun bɛ diya ne ye ɲinɛ bisimila mun y'i sɔrɔ i ɲɔgɔn denmisɛnnin i bɛna i sigi kelenna kelenna hami na i ni jɔn de bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ de ser'i ma a fɔ ɲɛna sa jɔn ser'i ma n dɔgɔnin n bɛ kumakan kelen f'i ye kelenna hami ma ɲi buni hadamaden ma dɛ ko mana gɛlɛya togo o togo gɛrɛ dɔ la i k'a ɲɛfɔ o ɲɛna wa o tigi b'i bilasira i b'i sigi ni hami ni dusukasi la n dɔgɔnin n'i ma sabali ni hami y'i faga walima ni dusukasi y'i faga i bɛ k'i yɛrɛ ka su ye dɛ fɛn dun ma jugu k'o bɔ a kɛra di i ni jɔn min ɲɔgɔn a fɔ ɲɛna Banade ne y'i ka kɔrɔfɔ bɛɛ n bɛna n da in tu kuma na i nka a ka di ne ye a ka to ne ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛn n y'o layidu d'i ma i bɛna kuma mun fɔ n ye a bɛ da nin jiri in kɔrɔla la an fila ni ɲɔgɔn cɛ ne wolola Tufin ka ne lamɔ Tufin ne man ba ye ne ba fatura kabini ne ka dɔgɔ k'a ye n ta ka n kalifa Kariba de ma ni Kariba ɲininka mun fa don a ko ma k'a tɛ se ka n fa yira n na dɛ nka k'a bɛna n ci ka na dugu dɔ la n'o ye yan dugu de ye ko ni nana ko n bɛ n fa ye ne dun ma n fa ye fɔlɔ ni nana a mɛnna dɛ a ka kan ne ka miiri o la kuma bɛɛ ni mɔgɔ kɔrɔbayara a ka kɛ k'i mansaw de ɲini k'u dɔn ne tɛ n fa in dɔn n t'a fiɲɛ dɔn n t'a jɛya dɔn n bɛ fɛ k'a ye de o de bɛ n bila miiriba in na n dɔgɔnin nin doni mun bɛ i kan nin bɛ miirina kunbɔ wa nin bɛ hami kunbɔ nka ne yɛrɛ bɛna fara i kan an b'i fa kun ɲɛɲini Nyami. Ni n dɛmɛ a bɛ diya n ye dɛ. N'Ala sɔnna n bɛna n seko bɛɛ lajɛlen kɛ k'i dɛmɛ nin ko in na n dɔgɔnin. Kana to ka sigi kelen na y'a mɛn.
Ni tato mi ko me yere de kan o kadi ma juguya aywa nglebila sunje ga cido asira ma ka hakilna do fo chayara hakilna ay ne ko mina nglebila sake an bebe ka fami nyini o te anga ben wa o anga bey sobe sunguru mi be fi sunje bi faka bo on fa furula ka sabuke ale shifle romanani shiba la ka janfa dongodo aka furu eres ni sante ambe bado kamena de ochi dengo hamibala ate feka saka so ama koy comme ni funenge ni abe feka ni fra abulu dala wala sa ka shi nyana be sa ay ci fone ko ngana fo yi nongo bashite woni re kumbe eka ngo kumate ko femme masina tela ko igala tela uchi nere ka hakil na mi ni sunje sera kan furu ka fra aga musoyinka an la yini mi ala songa sabati de sabu den na furu la ka to atina ta rositu donc anakunye mi amana me chogo chogo na bo kala madondo irba eko sunye ya hakli miro kula ko sabe aywa ngana koti o fana hakli mai kadaka ni yayi kabe kata na tara anakun mi na ka tora mo nyini go soro ameme go soro ngana ba ambulu koro ya ami nyona koni o kan nga ifika do ka foko dengon mene bulu ya ngana tatere anakun bebo don ka ba abambulu koro ya ina fa bina ka muso bulu to kom o ya bala ka wodi amana ko be ko la chugo chugo abeto ka bulu fana diga ote ni taraso na muso sigi ka fai no ya bai na mbere mika anu fai Kanale na mere be afoko ni bi nyini gawo aha dimso inga ko akira chokodi e manye fo sorala dimso jo nyine a awoke batene ba ni fen sorala teneba anti jingi deina ko ja din la mona gele ya ere de la ibi senge mundore din ya ka lamo ke senge di jela jawo de be ka blata ka ke moko ko gelentigi nga kon hakli kadi aka kuma soro mandi de nga me kan jija mba koka ni alason bananje ne kon be mi fi ka gele alisa I jija de kerefe ika nege kasika hakli nado anakunye mi ahase ko nyodo sabu muso ya tita timinanja ko bananje ngom be se ka kishi ka ancho deme ka kishi ka boni maluima o ere bananje cho ibolo bon konaka odela ni den dan sumsum nga kuma ere babu ye muyi atika songo fofolo alisa iki da kerefe demsen ne do ibi da kerefe alisa itiminanja